maremu soniko adu konyi sonike ana faransi sonike ana espagne aywa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu andiga kani aywa bi ni dunake ɲɔgɔn sɔrɔ aywa ale kuntara dugula nga anana a kɔni bi ana bɛna jɛ ka ni baara kɛ ɲɔgɔn fɛ lafiya kɔnɔna na maremu soniko assalamu alaikum koni ko tela ha iko salamu alaikum kuma mun gono bina wajuli damne gani majama mege ni mele ire nyego do ya weneri bitima ide amunu be ni awni alakira mamadu ka tabulo mawye alako ko intaqullah salo anga emission ke anga baro dabla kamale be jumae bi jumae nam bi day bamana dari may ni do bi cedo bi jumae munu mi ta misilla bi ta misilla ange bi jumae munu mi ta fawara fe tula nyamana bi adun nyamakana te mataro ye tute mataro ye ni ma afara le kana to ala ko anga ala bato ka kira fe no oye mahamadu ye ko ni mami sona ola lahara jodo ikuna jara ni mami bana ola aywa ala mu fo mojiye angata ala man fo mojiye tan kumai na bo do aba do mun mi ba mu na do blana ta ni ga kolo ta ngata hey asuka yala de bo zugu dibai ni ve do dibai Kale, eba fo téléspectateur ye nam ko unini nyankuma bismillah ubega laje jero ka haram fama donga nyenende ayda anya anjogole kenen kono très bien kamale ve ka foli ni silam vleba uma tout le monde munu zole annani watina ka haram amu foku barakada awni ce adoke uye ala ka heraw daile ala ka layinu sabati ya rabbi kamale amay hamimina ala ka noya ya rabbi kuna fani bismillah abe do akono très bien nge kamale ibe tana wa ne ka bla enye de atama bla enye ya tana kuna fani disa mi temenai bismillah sebra ke ba ko e ka do anga transition bay nam a kwa e sanduru soro e ka do baraka ala baraka aye sanduru soro ala baraka bismillah ka ta 2021 na kana bla 2025 na sige igalo tabulu mu gera kono nam amadugu mala ni ye ashiye folo e malila doga ta ijo jamanya mabone aye bara ni ge ka dani niveau la yoro ya yere ni ashiye folo di to de yama chamandi ni ge ay chamandi ni ge mo dobe da analyse mo ni ya jatimne ay ge bon hotel na ko ni chibife serigala ko bismillah ko gouvernement ko ni ka wulila ni ka bilan ye fo ni ya ta ka laje ka bi kunugon kilimo ka be fere be sina mi mi siga to labe mi ke ako labe onwanyi ni osiga fo baro dala kumo ani ka do hagilla value ka damna sa 2021 na fo kana bla envelope ni ina fo jamana joli bara kuraw la munni kera serigala ko mi abla me ya kai nyefoli ke kaya ira ka fo igado ni wale igado amadu mala akene ka mi jamana nyema ani aka gouvernement ma chama bi lu beleje tumeni kene ka kata fara dugutiu limamu nyama kalaw tondigu o kuma na fe kata se mamu mbe ni igado lu joro ka bu jamana kula ku esigi ga fo ke ka hagila fale ke ka be bara kele mun be ka be ira jora jamana serigala ko bara yira la chugodi jamana nyema igado aka dude ngolo no talige abla megala ale de anye foke awoga damna sa 2021 na kana bla igado amero mena ina forsiza ni bara chaman ke o ko ra folo la bara minna e igado jamana la kanan ko ni oye igado jamana yere be joro mena ina fobbi ni ma setu o la kanan ko di o to ne wona ko fe bismillah jamana sharia se mba no talige
institution na ko kun fɛgɛyana o taabolo ni anw ka taabolo la o kun tɛ kelen ye n'o bɔra yen sɔrɔ na siraw n'o bɔra yen i ka dɔn maa minnu bɛ ni i ka dɔn hakilila b'u la jamana kɔnɔ ka gɛrɛ u la quoi i ka dɔn hakilila ɲumanw ni ko u y'o baaraw sigi sen kan sɛbɛnnikɛla ko a ko tɛmɛnen kɔrɔ kɔfɛ i ka dɔn plan d'action fila bɛ yen u y'o sigi sen kan i ka dɔn a plan d'action fɔlɔ san 2021-2022 action plan d'action filanan 2025-2026 a ko o kɛra cadre kɔnɔ a bɛ fɔ i ka dɔn cadre min ma ko cadre exécution o ye jumɛn ye lajɛtaw ni filɛtaw u ka kan ka mun de kɛ a kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko u bɛ tali kɛ i ka dɔn jamana taabolo kuraw la n'i y'a ta k'a lajɛ gouvernement ka nin hakilila in na a ko i bɛna ye k'a fɔ sariya sɛbɛnba min ye i ka dɔn an ka jamana sariya sɛbɛnba ye u tɛ taa de sigi ka fɔ tɛ ko baaraw kɛra ka sigikafɔw kɛ bɛn kɛra sɛbɛnw kan ka institution kura bila sen kan san 2023 i ka dɔn juillet kalo kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko o bɔlen wɔrɔ kɔ assise nationale n'o fɔla o ye assise nationale de la refondation u b'o ko fɔ o kɛlen kɔrɔ kɔ ka bɔ yen baara minnu bɛ yen i k'a dɔn min ye binkani waleya minnu bɛ kɛ ka dɔ fara o baara ɲinifɛnw kan o tɛmɛnen kɔrɔ kɔfɛ administration a bɛ cɛ ci cogo di bɛɛ b'i ta sɔrɔ cogo di premier quartier nin ye deuxième quartier nin ye fo ka taa se bɛɛ b'i sigiyɔrɔ sɔrɔ cogo di ka wasa kɛ k'o baaraw sigira sen kan sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye jamanadenw ka jamanadenya ta k'a lajɛ u mago bɛ u danbe n'u ka hɔrɔnya na n'o baaraw sigi sen kan o tɛmɛnen kɔrɔ kɔfɛ fɛn min ni i ka dɔn an ka golomasiri tabaw ka barika don u ka kow la u y'o baaraw sigi sen kan a ko nin baaraba in i bɛna ye baaraba minnu filɛ nin ye a caman bɛ a kɛra bonya ni karama kɔnɔ a ko nin hakililaw falen sen fɛ i bɛna mun faamuya i k'a dɔn an ka golomasiri tabaw minɛnko de b'u la nin bɛɛ kɛra 2021 nin sisan f'a ka ɲɛfɔ ka ɲɛ de o 2021 in kɔnɔ fo baarakɛ minɛnkuraw ka sɔrɔ fo i ka dɔn a bɛ fɔ fɛn ma ko opération nationale opérationnel ko fɔ opérationnel ka kɛ n'o ye baara minnu bɛ yen ka dɔ fara o capacité kan o tɛmɛnen kɔrɔ ka golomasiri tabaw ka formation k'a bɛɛ bila sen kan o bɛna kɛ sababu ye anw hakili bɛ i ka dɔn fasoden yɛrɛya min na jɔkɛlaw o tɛ wa souveraineté anw hakili bɛ o min kan o bɛ ɲɛnabɔ sɛbɛnnikɛla ko kuma min nana bila nin bɛɛ kɔnɔ u nan'u hakili sigi k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ jamana saba de kan Niger ani Burkina Mali n'an farala ɲɔgɔn kan an ka kɛ jamakulu kelen an b'o kɛlɛ kɛ an bɛ se o dan na k'u ye baaraw sigi ka se dan na n'o de nana ni AES ko ye sɛbɛnnikɛla ko nin ko in kɔfɛ AES a ye wulikajɔ caman kɛ i k'a dɔn an ka dugu jukɔrɔfɛnw i k'a dɔn u ye baara kɛ ni u ye ka taa fɔ miliyari bayiri ka sɔrɔ o la ni k'o bila an ka i ka dɔn wagadenw kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko Mali yɛrɛ ka i k'a dɔn jɔ kelenw a sababuya i k'a dɔn a dɔ bɛ code mini na n'o ye an ka dugu jukɔrɔfɛnw ye a ko dugu jukɔrɔfɛn min bɛ yen n'an sera k'a récupérer wari min sɔrɔla la miliyari 700 ani miliyari 60 a n'a kunkanfɛn o de sɔrɔla wa k'an ka sara an tɛ ka taa an tɛgɛ jan baaya bilen dɛ ɲaama a bɛ bɔ anw yɛrɛ de fɛ yan n'a bɔra an fɛ yan an ka kalanko an ka kɛnɛya sirako kuranko sirabako a n'an ka i ka dɔn baarako ɲɛɲiniw a wari bɛ don olu de da fɛ ko n'i ye ko in ta k'a lajɛ k'an bɛ yɔrɔ min na a ji ka ca an bɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ sisan jɔnkala ko olu ka laɲini caman bɛ yen k'u ma fɔ a sabatira dɛ ko mɛ malidenw bɛ fɛn caman ɲini a kɔnɔ ko a bɛɛ bɛ a kɔnɔ ko nka n'i ye nɔgɔya kɛ k'i ka bila i kunna k'i ye gɛlɛya kɛ a ko an ka san 2021 ka na an bɛ don min i n'a fɔ sisan ko bateau gosira bateau ye gosi Kulukɔrɔ bateau gosira k'a ma dugu maa la dɛ ka na aéroport gosi ka na gendarmerie gosi
kana i ka dɔn an bɛ yɔrɔ min nɔ n'o ye Kati ye ka gosili kɛ Kati k'a kɛra sababu ye i ka dɔn an baarakɛɲɔgɔn an'an teri ani an fa dɔw fa don dɔw den don Sadio Kamara a n'a jɛɲɔgɔnw caman bɔnɛna u ni na amina yarabi a ko Malikura ko tɛ taa i ka dɔn ɲɛji bɔ kɔ ko biyɛnkura bɔ tɛ kɛ woyo kɔ ko maliyɛnw ka to u kɔ ka u lajɛ n'u filila u k'u bilasira ko u bɛ yɔrɔ min na bi k'u kɔni bɛ i ka dɔn taabolo min kan u bɛ Mali ka Maliya de fɛ ko y'u ka laɲini ye Malikura ko kɔni sɛbɛn an y'a bɔ Mali web kɔnɔ olu ka rédaction y'a bolo nɔ bila a ji jiyana kojugu a Mali web an bɛ foli di u ma an b'i yɛrɛ sɛbɛkɔrɔ fo nin diyara an nɔ an ye kɛlɛkɛminɛnw sa a wari bɛnna nin ma an ye i ka dɔgɔtɔrɔso jɔ wari bɛnna nin ma an ye i ka dɔn nin kɛ tan o wari bɛnna nin mɔ an ye nin kɛ o wari bɛnna nin mɔ o ka ɲi san wɛrɛ ta an b'o fara bilan kan Segu Tarawele bamananw b'a fɔ bamanankan na dakuruɲɛ kelen ko n'i y'a fɔ a bɛ maa saba nisɔndiya n'i ko den ma k'a n'a fa bɔlen don kamalen den b'a dɔn k'a fɔ ko ja ale ye halala ye muso n'a dɔn k'a fɔ ja siga kɛ tɛ a ka wolo la wa fa b'a dɔn ko nin y'a woloden ye kamalen min ye i k'a dɔn fasiri sɛbɛn i b'a to n ka don a kɔnɔ sɛbɛn min bɛ n bolo nin waati in na kamalen i k'a dɔn a bɛ wele ko Bamada Poineta kamalen i k'a dɔn a sɛbɛkɔrɔ kuma na a ko cogo di à quoi projet présidentiel d'urgence. Le gouvernement constate l'avancement remarquable des futurs hôpitaux CAP des communes 3 et communes 6. Moïse Sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don min na i ko bi jɔn ko ala ko jamana ɲɛmaa i ka dɔn k'u ye sariya min ta u ye wulikajɔ min kɛ ka baarabolo minnu bila sen kan kamalen k'a baarabolo k'a bɛ ka taa ɲɛ an ka jamana kɔnɔ ka hôpitalibaw jɔ min b'a to maaw bɛ se ka furakɛcogo cɛ ɲuman na kamalen k'a baara bɛ sen na Bamakɔ u kalo tile 6 san 2026 an ka minisiri min ɲɛsinnen don kɛnɛyakow ma n'o de ye kamalen i ka dɔn médecin i ka dɔn colonel la major Asan Bajalo Touré kamalen ani ministre min bɛ n'a ɲɛsin bɛ kiirikow ma garde des sceaux ani i ka dɔn an ka jamana maa min bɛ n'o ye ministre commissaire à la sécurité alimentaire kamalen u ye wulikajɔ dɔ kɛ ka taama kɛ ka yaala Bamakɔ yan chantier ba minnu bɛ yen ni hôpital bɛ ka jɔ u kɔnɔ kamalen ka taa i ɲɛ da olu kan ka avancement lajɛ a ko bɛ cogo di a bɛ ban ka bɛ waati min na i ka dɔn o ye tiɲɛ ye wa kamalen a bɛna kɛ ka baara daminɛ tuma min na yalima o bɛna bila sen kan wa kamalen u taara ka taa u ɲɛ da nin bɛɛ lajɛlen kan jɔn ko a la sɛbɛnnikɛla ko a ko u ka nin yaala in kɔnɔ a ko minisiri kɔntanna dɛ a bɛ kɔntan baara ka ɲi volume ka ɲi bari ko mun na ko baara taabolo ka ɲi minisiri kɔni y'a ye k'a fɔ baara avancelen don kamalen i k'a dɔn o ye avancement dan ye a ko les travaux avancent très bien même pendant la nuit les équipes restent mobilisées très bien ko baara bɛ ka kɛ ka ɲɛ koyi ko hali sufɛ kamalen ko tiɲɛna ko baara bɛ kɛ hali suyɛlɛnin nɔ Allah ko baara bɛ ka kɛ dɛ walayi kamalen pasirikɛba ko a ko an bɛ don min ko bi jɔn ko ala n'i ye a ta ni ka a lajɛ fɛn min ye an ka sanjɛba minnu bɛ yen i n'a fɔ kamalen i k'a dɔn quartier Mali dɔgɔtɔrɔsoba o joli bɛ sen na kamalen Sogonikɔ dɔgɔtɔrɔsoba o joli bɛ sen na kamalen k'a fara dɔgɔtɔrɔso wɛrɛw kan Mali fan 14 bɛɛ kamalen k'a bɛɛ joli bɛ sen na wa ko baara bɛ ka kɛ u kɔnɔ su fara tile kan walasa a baara bɛ se ka teliya cogo min fasire a ko ne nin banna k'a bɛna ŋɔni bɔ an sen na kɛnɛya ko siratigɛw la Asan Bajalo Touré kunu u ye munumunu salo kɛ nin yɔrɔ kofɔlen nin ɲana u ka munumunu tila munumunu salo na ni yɔrɔ banna pewu u ka mansin ɲɛnamaw ta ka na o de kɛ an bɛ taa furakɛ jamana kɔfɛ a bɛɛ ka kɛ yan nka u ye kuma dɔ fɔ o ye tiɲɛ a bɛɛ ka kɛ awɔ ko baara bɛ kɛ so ni tile minnu bɛ baara kɛ Sogonikɔ ne yɛrɛ taara ɲɛ da olu ka su fɛ u b'a kan kamalen a tɛ jɔ yɛrɛ wulafɛmɔgɔw bɛ jigin dɔrɔn sufɛmɔgɔw bɛ yɛlɛ n'an y'an nege nin na a bɛna suya n ko jamana tɔ ninnu bɛ de siniwa jamanaw de bɛ dɔ jigin dɔ ye dɔ yɛlɛ ban ye c'est ça parce que an bɛ yɔrɔ min na ko bi an ka gouvernement kɔnɔ technocrates de bɛ yen voilà i ye n faamu wa u caman b'a senkɔrɔ technocrates caman de bɛ yen nɔ u tun bɛ bureau de kɔnɔ walasa ka se ka nin baara in hakɛ to n ko e bilasira u tun bɛ bureau de kɔnɔ ayi u kun tɛ ka bila baara de la sa sabali sa anw tɛ ka ala sa sabali sa an ɲɛ bɛ ɲɔgɔn bolo jala nin bɛ kɛ bureau kɔnɔ maa ye sa nin bɛɛ kun tɛ bureau kɔnɔ sabali i b'i deli nin bɛɛ kun tɛ bureau kɔnɔ taa ni kunnafoni ye
kana ko keta sa Aisha ko mo ko me ku ye ku tu ne ba ga kele ke de ku ne kele ke de kuna bana mi dano e bismillah sere gele ko amata hôpital du Mali bismillah e ko e ga do san 2022 kana 2025 na andi doni wa e ka do vérificateur général ka taranye bisi baza sebe vura kama le kata soro 100,758,832 francs CFA ka tunai ma do me ya mecho yeli mecho million keme wa keme ni wa biduru ani wa keleni keme woro ni keme woro ni bi woro ni akunwa fe kale wa dona muna ni ngande be iba soro ye mo do fura kya warula awo na nyo no se ka kai atidla ya sere gala go abo vérificateur général na ga mo goni nge rapport mi ngera igado je kalu kono samba flata ani woro ikado rapport nduna ukono aku ga segeli kofe ku ya ira ka fo igado fendo yira e jomongala uma odu tatogo do ikado mauta fando ko in kono la folo bochuya akoni ataka laje ye segeli ke ka ye na folo bochuya min kera ikado laboratoire kono na folo bochuya min kera ka bo igado favore ka bo igado côté de la kata côté de la akuma foi femme ya akula o ye ma o ma nyini nganza kama le ka damila directeur la o kana fo mimi vie planton ala amabe akulina ge aga atunna ga ga betai jamais planton me ma wele o ko dabe ale talga bole atifo balika wa talga bole yele go akoni ataka laje factory kolon ani iga do dépasser bolé fou munu zene do factory retu la blé bogo fo udala zene gela go iga do ni ataka laje ako jongongala ni ngobdi ma chama ngono gwa ako iga do justification min gira no iga do segeli do ke kunela ore soro iga do ko kono wala akoni ya taka laje ikado ulu be yoro mina ina fo bi gouvernement ka obitali muna nyona ka ke ako akere kamana gane ulu bulu ka damun ka jamana kene no ka jigida mun ka kurge ni wala ya kebadi kene ya tila mola wala ako na folo do mun nona ulu ya sese ka da factory do be a sebere do minante matériel manna ala ka sebe ko jik dengwa ayi fendo to ga retard douane feuna abinyi na bo ayi dogotoro mina douane dogotoro mina to yo douane na de dogotoro mina douane manu wala ana tam to fone abi sik ayere bohula sere gala ko agoto ne woro ko fe fami igado financement do kera ulu sebena ni ngulu dame igado factory tiruwa resiti ula agoto ne woro ko ago resiti do fura yira igado munu ngoni resiti gura yira munu igado asebena fami kamo o fete wa fami fora Allah o fora make uyi akoni ko ndaga laje verificateur général ga aga segelu kono wa ya yira ka fo iba soro na folo do dona damu fe kama do abema do aduna fe ko re konso mi zera ka yenyena folo facture ni resini sebeni mwaza mi zera seba wer million keme ani million keme ni wa biduru wallahi ani wa keleni keme woro ani keme ni biworo dorome woro ani tamafla nyato mahamaduma ore kira wartu ni ni gara ko anya bo igado maliwebu ka igado redaction ka kuna funini tabarikala awo kamale abinye na la sunama abin dabla nama dabla debi ngo indene afasimiye ko 27 septembre nato ka ka loi amnesty ta am beka ya fanyogoma sale mi ko to sego kambleo isna fa mi ko to sego kambleo anya ba ho chugudi bega ya fa chugudi minu be jamana ko fanga ya fa uluma minu be an ku ye duni doni nga ya fa uluma
jamana gouvernement nu an du to folo an ko ni mo ke folo o do ni fende réseau ka ko an ka jamana cakɛda dɔ bɛ yen o yɛrɛ de fana bɛ mɔgɔw sɛgɛsɛgɛ wariko la dɛ ko wari dɔ tunnen don yen fɛnɛ o da tuma a prévu tɛ bolo dɛ nka ne kɔni ko n ko kutubu e bɛ se ka ɲɛfɔ dutigi kɛlen ka bɛ kelen si la so kɔnɔ ko wari bilalen tun bɛ ko tununa dutigi kɛlen k'o fɔ o bɛ ɲɛfɔ cogo di Sadu ayo tɛ se ka kɛ kama e bɛ taa ne kunnafoni ye sɛbɛn min bɛ n bolo an y'a bɔ an ka fintigilakaw ka i ka dɔn gafe kɔnɔ faama kamalen i k'a dɔn sɔrɔsiw sɛbɛnkɔrɔ i k'a dɔn k'a kunnafonidilaw kamalen u kumana u ko i k'a dɔn sécurisation du territoire an ka jamana a lakanani a baaraw bɛ sen na sɛbɛnnikɛla ko min ye l'état major général annonce la destruction et cadre d'un site du Djinim FLA dans la région de Machina. Comme les Kanata et restaurant Machina, fait menu i cadre de l'état major général des armées à Jean-Élisée Daou, comme les échos à Makumawa, à Ko Anga Jamana Konomi, opération Mimbe, Nabeloko, opération du Kukuloko, comme le coup nous salot doke, nous salot minu Uyake Machina, comme les i cadre Machina Uyutum Salola, comme les Kabeni Alamsa Douye. Kalo kili wɔɔrɔ san ba fila mugan ani wɔɔrɔ i k'a dɔn dugu ni masina cɛ kilo 40 kamalen a bɛ t'i jɔ o de la Bamatiw ka i ka dɔn jɛkulu dɔ bɛ yen n'o ye Djinimu ani FLA ye kamalen i k'a dɔn u filɛ nin ka t'u fara ɲɔgɔn kan kamalen i k'a dɔn ka kɛ kulu ye waati min na u bɛ ɲɔgɔn ye la kamalen i k'a dɔn mun de nana kɛ anw ka sanfɛ pankuru min bɛ yen kamalen i k'a dɔn drone RKNC kamalen paralalalala kamalen Bamaci su sina ka yara bi y'a to Ala ni kira ma kana siga tɛtɛtɛtɛ ala o y'a sɔrɔ Bamaci su yara la fasirikɛba ko a ko n'i ye a ta ni ka arajɛ kamalen jɔn ko Ala ko a kɛra ko dumanba ye bari an ka sɔrɔsiw ye se belebeleba sɔrɔ yɛrɛ kofɔlen na i ka dɔn u ka laɲini ma sabati fasirikɛba ko a ko i k'a dɔn an bɛ na ko bi Mali ka sɔrɔsiw bɛ ka résultat min kɛ kamalen ko kɔnɔdimi tɛ ɲɛdimi de don kamalen a b'i ye de fɛn min ye chef d'état major général des armées a ko a kɔni bɛ min fɔ la détermination des femmes à poursuivre avec professionnalisme et engagement. Comme les ko anga fama wa no ya anga sorasiw ye comme les k'u bɛ ka i ka romantiw gɛn ni ɲɛ dɔn i ka dɔn ani wulikajɔ sugu bɛɛ min b'a to dan bɛ se ka kari u la cogo min na ko an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma min b'a to lakana bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔ i ni nunfɛn kɔrɔ ko n'an farala ɲɔgɔn kan k'an bɛ se ko la kɔnɔboli jɛlen bɛ bin fɔ fasere min ye i ka dɔn fama mɔgɔw de y'a sɛbɛn a ma janya ten kosɛbɛ an bɛ dɔw kɛ Ala k'a ɲɛ k'a d'a ma yarabi e ka dɔn processus DDR sɛbɛnnikɛla ko e k'a dɔn baara in bɛ sen na a nana kabini san 2025 nin baara donna i ka dɔn yɔrɔ min na o ye i ka dɔn jamana kɔrɔfɛla ye kɛrɛnkɛrɛnnenya na Tombouctou Gao et Menaka ka taa se Segu Bajangara Moti a ko nin région ninnu a ko DDR baara daminɛ n'a ye ka ban a bɛɛ kabi san 1 bɔ sɛbɛnnikɛla ko nin waati laban in na a ko u ye maa 300 u y'olu ta ka i ka dɔn maa 300 in k'u taara i ka dɔn kɛlɛkɛla kɔrɔw don minnu tun bɛ Azawadi kɔnɔ k'olu de taara sa olu bila ka don i ka dɔn kɛlɛ kɔnɔ n'o ye i ka dɔn an ka Golomasi Tabɔ ka kɛlɛ ye sɛbɛnnikɛla ko a ma 300 a dɔw bɔra i ka dɔn Mali fan caman fɛ ka taa don waleya in na waleya min bɛ yen ni maakuraw talen de don ni maakura ta in ko a bɛ kɛ sababu ye maa caman bɛ yen dusukun wɛrɛ kun b'o la o b'o bila u k'u janto o fana ka murali kɛ u kun ka fasoden ɲumanya kuma fɔ u ye jamana marali kuma k'o f'u ye o de ka ɲi. A ko tɛmɛnen kɔnɔ kɔfɛ ka bɔ yen a ko i ka dɔn u ye maa wɛrɛw ta Tombouctou Gao Menaka a ko i ka dɔn u kun ye maa 254 u y'o ta o yɔrɔ kofɔlen ninnu na a ko n'i ye a sɛgɛsɛgɛli ka n'a lajɛ i bɛna ye sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ u ye i ka dɔn min ye promotion fɔlɔfɔlɔ min bɔra k'o kun ye maa 80 ani maa 7 ye o maa 87 ni 7 in na ko Dana Amasaku k'o kun ye maa 87 ni 7 in de ye Dana Amasaku voilà ti ka ka kuma sa dɛ Dana Amasaku e ma ka kuma e fana ka mun fɔ
basi tɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen a ko donso 30 o taara ka don ko in kɔnɔ a ko u ka maa recruter ko bɛnna maa 127 ma min kɛra Segu mara Moti ani Bajangara a ko ninnu donna Golomasiri tabaw ka i ka wuli ka jɔ a ko étape 2nan bɛ sen na o labɛnw bɛna kɛ a tɛna mɛn u bɛna kɛ i ka dɔn formation fana na olu bɛna baara daminɛ a ko laɲini bɛɛ kun ye joli maa 2000 comme ex-combattant maa 2000 u mago bɛ o de la kabini 2025 fɔ bi u mago bɛ u la nka u bolo sen tɛ ka ku a la ko sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na halisa sigikafɛnw bɛ sen na halisa maa minnu bɛ yen n'a bɛ a bɛ fɛn min ko mock halisa o baara min bɛ yen o baarakɛlaw k'u bɛ sigikafɔ la a ye marifa bila a kan na a ye marifa di kan na a kana formation kɛ n'i k'i bɛ kɛ gendarme ye i bɛ kɛ gendarme ye n'i k'i bɛ kɛ policier i bɛ kɛ policier ye o ko o wulikajɔw de bɛ sen na a ko i k'a dɔn nin baara in daminɛna kabini le février le 11 février 2025 a ko nin baara ninnu donna o ko wa u b'a laɲini halisa baara in a ka to sen na fo ka taa fɔ olu ye jaabi ɲɛnama sɔrɔ ko in na kunnafoni Saka Jamutɛnɛ Mali web kɔnɔ ale bolo nɔ bɛ sɛbɛnfura in na awɔ kamalen Saka Jamutɛnɛ an b'a fo a bɛ fo yan DDR an bɛ foli di u ma très bien k'a f'u ye ko u ni ce voilà ka tila k'a f'u ye instruction min bɛ di u ma jamana fɛ u k'a essayer ka tagama o fɛ voilà walasa jamana bɛ se ka lafiya cogo min na très bien kamalen jamana tɛ nin kɛ dɔwɛrɛ foyi kama fo i k'a dɔn maa minnu bɛ yen n'a kanu bɛ u la ka fara jamana kan u ka na k'u tɛgɛ di an ma an n'u ka se ka jɛ ko ma nin ye Mali taabolo de ye o nin ne ka kan ka kɛ o nin ne ka kan ka kɛ très bien laɲini bɛ nin de la o ko in bɛ o cogo de la Seku Tarawele i b'a to n ka taa ni kunnafoni ye fɛn min ye bamanankan na a bɛ fɔ ten kɔnɔni ka fitiridafɛ kase kamalen o ye laada ye nka Tarawele ma si so o tɛ kɔnɔkan ye bilen dɛ o ye maakan de ye ayi dɔ bɛ k'o don o tigi da yɛrɛ kɔnɔ dɔ y'a dɔ ye ma si so cogo di dɔnbaga de don nin kɔnɔni da Turamaga dɔnbaga de don Turamaga se an ba Turamagantigɛ bada filɛ kita fan fɛ ayi Tarawelelakaw y'a ɲɛ tɛ ne bɛ Turamagantigɛ da bɛ yen k'i jɔ sa an ma taa Sunjata tɛ Maliyɛn yan Tarawelelakaw an ka ɲ'an bonya basi tɛ Tarawelelakaw hali o ko don dɛ Mali Tarawelelakaw Burkina Tarawelelakaw ni Côte d'Ivoire Tarawelelakaw an ka ɲ'an bonya an bɛ fɛ an bɛ bala an ka ɲ'an bonya dɛ parce que muru dira aw bɛɛ ma kɛ maa ye k'a ka taa kɛlɛ la Fugari siranna tama dira a ma k'a ka taa kɛlɛ kɛ masa min ye Ala ye jitɔ siranna ka taa kɛlɛ kɛ a ko ka tila tuguni k'a ka taa kɛlɛ la ko ba falen don k'ale tɛ taa kɛlɛ kɛ ko parce que ko ba falen don aw yɛrɛ ka najɛ aw ni Ala cɛ a ma bɛ ko bamanan na fa Turamagantigɛ da ko bamanan na ba ma ja Fugariya ka di a tɛ Fugariya kan normalement kun ka ba kɛ ba falen don a ka d'an ye cogo o cogo an ka taa kɛ ten Ketalakaw bɛ nin yɔrɔnin kalama dɛ Ketalakaw fana Sunjata Ketalakaw fana yanni ka Sunjata ta maga an n'a ma da ko bɛɛ kɛ yan Sunjata ma deli ka se maga Sunjata ma deli ka se maga Sunjata ma deli kabini Ala ye Sunjata da ma se maga o ye Kanku Musa de Kanku Musa an bɛɛ ma b'o la de Ala i ɲɛ tɛ walayi ni bluffeur bɛ Mali kɔnɔ ni cɛ naani kun ye bluffeur ye jumɛn ni jumɛn Turamagaya fɔlɔ ye bluffeur dan de kun ye Turamaga ye Sunjata Keyita bluffeur kun don Fakoli Dunbiya bluffeur kun don i ka kɛ da Segu da mɔzɔn wologolɛnin bɛɛ da mɔzɔn wologolɛnin bɛɛ koyi k'i ba Damɔzɔn baara kun ye musoko kɛlɛ ye a bɛ a ko ten ko ni muso min cɛ taara dugu la ko ka muso gɔra i la nin ye gɔlɛ ko muso cɛ taara dugu la a k'a kurulu ka gɔlɛ maa bɛ pan ko kunna ka maaya kɛ k'u ka yafa ma fɛn min ye i k'a dɔn fasɛrɛ n bɛ taa ni a ye min ye i k'a dɔn k'an ka taa Kalabankoro Bamada Poinɛti kumana min ye i k'a dɔn a ko nin ye muso dɔ ye a bɛ wele ko Za kamalen i k'a dɔn Za e ko a cɛ ma i k'a dɔn a bɔnɛ a nin na wa kamalen i k'a dɔn nin kɛra don jumɛn nin kɛra ka bɛn tarata don ma uti kalo tile 4 san 2026 Kalaban i k'a dɔn ko n'i ye a ta ni ka lajɛ Kalabankoro
parce que ba ko ako ikaro za ko nye muso ye ko ni ya takalaje asibe sambisa ba nyogona la kamale ani kamale ni dokera ikaro furu nyoma ye kamale mi mbora sika so marabolo la kamale ano ko ni kera furu nyoma ye okumbe ikaro o debrouiller kamale ni ikado o be telemani boli za ale be fura fere sugula no ye muso ko fura ye ale be o fere o bu debrouiller o be balo kamale jonko ala ko nunu ga sigi ka kun kade kamale sigi na goya wati jume ko min ye ko chere na somi ka fa ko ikado amuso ikado kan kamale ni dobe kuma ikado daga ju strafe kamale ko che somne ola ko gola na o wati parce que ba ko akoni ataninga alaje kamale anyanto de la mardi do utikalo kle nani ko ni che ko fale ko ikado tratado ni che ko fale de ko afleka ni njuya wale ni datame wale kamale ni wale ya juguta ka nyeshi amusuma ka bone anina amada o makoy akele ka muso bona nina atara ya di fama oma o fengala mo o kugwanza na mate ayi kamale abe ko be bla gwanza abe ko be bla ko gwanza na mate akela ne be ka bla kata mene ngono te ka bla kata yo awo ça fait est-ce qu'il va que ko drogo ti kono fen do bi ti ko luke awo chen ko do be jien kono olu ko be ni ibi tola yere bana itse ko luke ngu ko ko cheni ba fero ka akumi glomi lati market sabangala ka fatu ko la ako ikara nunu fla kun kade famenye ikara ko ikada muso ni o ezai ko kosa ina ayre ko ni yaka ikada wardo ta ka fla ka telemani kura sa ka da chema kamale ikara telemani kura ka telemani kura sa ga di chema de okay sabangala ko akele ka telemani sa ga di chema ko chena na bo kalama ka fa ko aden do be ko ayo soro ka soro ikada anale mafuruke ka be na fa ko ani odin fa be contact la kamale ko de na ni nyugu ni nyanga be kamale ikada afrika muso bay ikada ni horo muso yi kamale afrika abone anina ninga ta ayredi ni dichugo ina parce que ba ko ako ikada na ayeta ataka la je kamale ko ni kembe goleya goleya mina abarka ka bokuso ko il a découpé le corps après avoir tué la dame a fari tigɛ aka haramu cɛ cɛ ni ka jugu non ni ngo min kɛ dɔrɔn ala ka ni tigɛ yani a cɛ ni ayi o yɛrɛ fana mɔgɔ min bɛ ko kɛ o yɛrɛ tɛ fili mɔgɔ min ko in kɛ a tigi yɛrɛ tɛ fili ka jamana ala mɛ waati wɛrɛ a ma bɛn a la wa salam je ne suis pas d'accord